An balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansarasan kalo sabanan ye marisi kalo ye bi o tile 18 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'o ye sunkoloma kɔnɔ ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi o tile 15 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san dɔgɔ de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ sura kita postu la polisi dɔ bɔnɛna ni na ye nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo ale tun bɛ Segu kaw fɛ yen nɔ chambre de commerce maaw ka ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ yen nɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la finitigilakaw mun ka baara ɲɛsinnen finitigilakaw ka kiriko ma olu y'a yira ko wulikajɔ kɔni kan ka kɛ ka se ka yɛlɛma dɔ kɔni don u ka sariya sen dɔw la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali jamana ɲɛmaaw olu ye wulikajɔ kɔni ta Faransi kunnafoni diso dɔw kama ni ka se k'u ka baaraw kɔni ɲɔngiri an ka jamana kɔnɔna na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase an ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ sura kita postu la o postu min n'a bɛ fɔ a ma poste de contrôle kunnafoni y'a yira ko kari dɔ kɔni nana ka n'i jɔ kita postu la ni kari kɔni sera postu la a mana kɛ heure kɔni ye finitigilaka dɔ kɔni bɛ na ni ka na sɛgɛsɛgɛli kɔni ta ka ɲɛsin kari in kɔnɔmaw ma ni ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni bolofɛnw lajɛ fo ka taa se u ka sɛbɛnfuraw ma o baaraw bɛ senna kuma minnu na a yira ko maaw kɔni jɔlen don da la sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna kunnafoni y'a yira ko maa dɔ kɔni ye marifa kɔni ci ni ka se ka polisikɛ in bɔnɛ a nin na nka min kɛla ko la dabalibanko ye maa yɛrɛ kɔni tun bɛ fan o fan maa si ma kɛ Ala ye k'o dɔn maa caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ kunnafoni na ko maa kofɔlen min ye marifa kɔni ci polisikɛ kofɔlen na ko a tigi na kɛ k'a yɛrɛ tun bɛ kari kofɔlen in kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ maa min kɔni ye nin marifa in kɔni ci a ye marifa ci polisikɛ la tuma min na kunkanɲɛ 2 a ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka sentɛgɛ kɔni kɛ ni ka taa kungo kɔnɔna kɔni na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na ɲininiw bɛ sen na ni ko in fɛn fɛn kɛra sababu ye ka se k'a da ɲɛnamaya kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ finitigilaka min n'a bɔnɛna nin na yarabi Ala ka fara silamɛsiw kan n'an bɔra a ye kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ Segu kaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ chambre de commerce ma olu ka lajara ɲɔgɔn ye ba dɔ kun bɛ ka kɛ Segu kaw fɛ yen nɔ Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ Segu kaw bɛɛ fo k'a fɔ ye ko président de la transition le colonel Assimi Goïta a ko ni sera yan k'an k'an jija k'a gɛlɛya ka ka foli kɛrɛnkɛrɛnya ka se aw ma k'a fɔ ko Segu bɛ baara min na bi k'a b'o kalama gɛlɛya min bɛ Segu région kan hali terrorisme kɛlɛ an bɛ kɛlɛ min na bi dans le centre et le sud du Mali yɔrɔ caman la Segu région citoyen degu mun b'u kan k'a b'a kalama mais n'Ala sɔnna an ka l'armée an ɲɛmɔgɔw soldats ɲɛmɔgɔw min bɛ baara la bi ani an ka soldats a tɛ mɛn Segu région bɛɛ la ni soldats bɛ kɛlɛ la f'u ka dumuni kɛ f'u ka ji min jamanadenw yɛrɛ f'u ka se ka lafiya f'u ka dumuni kɛ f'u ka ji min dumuni ko jɔn de b'a ɲɛnabɔ Mali la sɛnɛkɛlaw baganmaraw mɔnikɛlaw ani opérateur économique u bɛɛ ye opérateur économique n'i y'a fɔ opérateur mɔgɔw ɲɛna commerçant dɔrɔn de don ayi maa o maa n'a ka baara ye ka nafolo dilan pour que jamanadenw balo olu fana bɛ guerre min na i n'a fɔ armée bɛ min na donc président ko tous les acteurs économiques les opérateurs économiques sɛnɛkɛlaw baganmaraw mɔnikɛlaw commerçants industriels les grossistes les détaillants les moyens k'aw bɛɛ fo k'a fɔ aw ye k'aw bɛ baara min na a b'aw fo ka waleɲuman dɔn a la k'a bɛ ɲini aw fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sunkalo min na to filɛ nin ye gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn n'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka a nɔgɔya maliyɛnw ma n tila k'a fɔ président de la chambre de commerce ma k'u bɛ baara min na u ye réunion in kɛ bi Segu ale de ko ye layidu ta a sigilen k'a fɔ k'a kɛra président ye ko à partir de ce moment san o san n'a kɛra Bamako san filanan a bɛ kɛ région kɔnɔ a y'a daminɛ Segu n b'a fɔ o la k'a fɔ ko chambre de commerce delila k'a ka réunion kɛ Sikaso ni Mopti mais o couplera ni événement wɛrɛ mais k'a kɛ de façon
statutaire k'a fɔ ko sisan chaque 2 ans k'a bɛ kɛ réunion la a bɛ kɛ région dɔ la a y'o décision ta n bɛ ala deli a k'a nɔgɔya ma san wɛrɛ a bɛ se k'o réunion kɛ n'a ma kɛ Kidal a ka kɛ Menaka a ka kɛ Tawudeni ou bien ka kɛ région kura wɛrɛ la en tout cas a ka kɛ région min na min b'a yira ko maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan maliyɛnw kɛra jamana kelen farafari min b'an ka jamana la ani sira min bɛ yen ka taa région la k'o banna an bɛ baara kɛ an b'a deli ala fɛ a k'a nɔgɔya ma pour que a bɛ se ka réunion kɛ la prochaine année dans une région à l'intérieur. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga Segukaw fɛ yen kunungo a y'a fɔ cogo min na yarabi yanni san wɛrɛ ɲakuma cɛ o k'a sɔrɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni basigi la ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen Mali finitigilakaw ka kiribulon olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sariya sen dɔw b'olu fɛ yen nɔ yɛlɛma kan ka don sariya sen ninnu na ko k'a sababuya kɛ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ bi baaraw kɔni sera sariya sen ninnu ma sariya sen ninnu taara a mɛnna baara kun tɛ ka se u ma nka ni waati kofɔlen ninnu na baara kɔni sera sariya sen ninnu ma k'u y'a ye ko gɛlɛya dɔw bɛ a baara la fo yɛlɛma ka don o la yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma u ka ɲɛmaa ye colonel Boubacar Mayiga ye an k'ale lamɛn. Sɔrɔsiw ka sariya gafe an b'o wele code de justice militaire donc o code o taara san 1995 donc san 1995 ani bi cɛ a bɛ san 20 kɔ bɔ donc parce que sariya problème ye mun ye n'i ti baara k'a la dɔrɔn i t'a gɛlɛyaw dɔn donc an ka tribunaux minnu bɛ yen n'o ye Mopti Bamako ani Kayi olu ye baara daminɛ sariya nin na sisan na baara kɛlen an ye gɛlɛya caman ye sariya ni application na o gɛlɛya entre autres an bɛ se ka mun fɔ o la n'i y'a lajɛ sisan magistrat minnu b'an fɛ yen n'o ye magistrat de l'ordre judiciaire ye magistrat civil minnu b'an fɛ yen olu minnu bɛ pour une année olu ka décret n'o taara fo décret kura wɛrɛ ka ta donc une année bɛ dafa n'an ye papier don a bɛ taa ta donc o ye gɛlɛya kelen ye gɛlɛya filanan bi bi na jamana an bɛ kɛlɛ la donc gendarmerie bɛ ka fɛnba kɛ donc fɛn dɔ bɛ yen u bɛ ka baara kɛ ni la prévôté o t'an ka code kɔnɔ donc o ye gɛlɛya dɔ ye voilà donc gɛlɛya sabanan principe dɔ bɛ yen sariya la a fɔ ma principe de double degré de juridiction ni décision rendira tribunaux militaires la i kan ka se ka appel kɛ ka taa cour d'appel la comme tribunaux civils ta mais an fɛ yen i tɛ se ka appel kɛ ni décision rendira f'i ka taa fo cour suprême de la o ye gɛlɛyaba ye parce que principe de droit don mɔgɔ ni décision rendira i kan ka se ka appel kɛ mais o t'an fɛ yen donc o gɛlɛya ninnu de kama donc an y'a souhaité an ka code ni a ka falen o yɛlɛma ninnu n'o taara code kura kɔnɔ o bɛ an ka baara nɔgɔya kosɛbɛ parce que an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi n'an y'a lajɛ a ko ka ca alors ni finitigilamɔgɔw ni sariya ɲuman taara u kama k'u protéger ni sariya ɲuman taara k'a fɔ mun bɛ kɛ a bɛɛ ka encadrer ka ɲɛ a bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ a b'an dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na. Ni tun bɛ tali kɛ colonel Boubacar Mayiga la y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka kɛ gɛlɛya fɛn b'u ka baara la u ka se ka bɔ yen nɔ baara in bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔna na collectif pour la défense des militaires olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu kɔni wulikajɔ kɔni ta finitigilakaw bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogoya mun na gɛlɛya min bɛ ta ka ɲɛsin ma maa wɛrɛw fɛ ka se ka don u n'o gɛlɛya kofɔlen ninnu cɛ u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye wele bila Mali jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka wulikajɔ kɔni ta Faransi kunnafonidi sira min bɛ yen nɔ France 24 fo ka taa se RFI ma ko ka se k'olu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna na u ka ɲɛmaa ye maa min ye Basunkalo Konate an k'ale lamɛn. France 24 ni RFI nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye kangarikadaw ye an y'a kɛ fɔlɔ an ye lettre de ci kunnafoni di yɔrɔ minisiri ma donc o y'u bɛɛ wele n b'a dɔn aw yɛrɛ bɔlen bɛ sɔrɔ o kalama o ye kunnafonidila bɛɛ wele a ka yɔrɔ la donc ka information di mais an y'a ye hali bi u welela ko mun na il me semble que u ma o kun faamu donc parce que hali bi u bɛ k'o waleya ninnu de kɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na bi kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana in basigi la parce que sɔrɔsiw bɛ ka banbagaciw n'o ye an bɛ k'a fɔ terroristes ni fɛnw ye olu kɛlɛ sɔrɔsiw bɛ k'olu kɛlɛ bon kunnafonidilaw fana bɛ ka ni kunnafonidilaw ye kunnafoni sugu dɔw di o fana bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a dama terrorisme parce que a bɛ se ka mɔgɔ dɔw fana hakili keleku ka mɔgɔ dɔw bɔ u dabolo kan ni kunnafoni ma di ka ɲɛ donc o de hokumu kɔnɔna la an ko n ko franchement minisiri y'u wele ka kangari da k'a fɔ jamana bɛ cogo min u kan ka taabolo min kɛ jamana kɔnɔ hali bi u to k'o waleya kɛ fo bɛ ka waleya de kɛ waleya min yɛrɛ bɛ fitinin tɔ la juguya donc o de la sisan anw ko komi u ma minisiri ka kumakan mɛn jamanadenw sisan anw bɛ kuma olu tɔgɔ la k'a fɔ France 24 ani RFI u ka taa an y'o fɔ kun jumɛn na parce que an y'u ka kunnafoni
page dɔ de ye o kɛlen bɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye mɔgɔ faga dɔw kɛ sofara fanfɛla la donc ko fila dɔw fagara yen nɔ ko sɔrɔsiw ni u dɛmɛbagaw an ka Mali sɔrɔsiw ni finitigiw ni u dɛmɛbaga dɔw k'olu de o waleya kɛ olu y'o min fɔ an ko ni fɛn b'u bolo preuve b'u bolo parce que n'a fɔra ko mɔgɔ kɔni jenina nin yɔrɔ la a fɔli yɛrɛ ka jugu i b'a dɔn kɔni trace kɔni bɛ ye a yɔrɔ la donc o yɔrɔ n'u bɛ se k'o bɔ k'o yira mɔgɔw la et puis encore mɔgɔ minnu fana fagara donc a mana kɛ cogo cogo somɔgɔw b'u la donc olu somɔgɔw fana ka bɔ ka a kunnafoni di comme quoi u ka mɔgɔw kɛra tantɔ bon anw m'o o si ye n'anw m'o o kumakanw n'o o waleyaw si ye donc anw bɛ se k'a fɔ n k'u bɛ ka kunnafoni min di c'est pour ka jamana tɔ ɲagami parce que bɛɛ b'a dɔn a bɛ k'a fɔ ko an ka finitigiw bɛ ka sankɔrɔta sɔrɔ u bɛ ka se juguw kan u bɛ ka sankɔrɔta sɔrɔ juguw kan donc bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko les succès jeunes n'i bɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a kɛ cogo bɛɛ la pour que k'i lasegin kɔ donc o bɛ yen donc anw bɛ se k'a faamu a bɛ ka fɔli min kɛ ko an ka finitigiw bɛ ka kunnawolo sɔrɔ u bɛ ka sankɔrɔta sɔrɔ donc nin bɛ se ka kɛ waleyaw ye walasa k'u tɔgɔ tiɲɛ ka jamanadenw lafugina ka bila u la ka mɔgɔw diɲɛ yɛrɛ fugina ka bila u la donc o bɛ se ka kɛ a bɛ anw ka finitigiw saliya u ka baara kɔnɔna la donc jamana bɛ kɛ jamanaden jugu sago ye donc anw bɛ fɛ k'o de bali finitigiw y'u kan de di jamana ma k'olu bɛ jamanadenw kumabɔ u y'u nin de di k'u bɛ jamanadenw kumabɔ bon CDM fana sigikun de ye sisan nɔ ka finitigi ninnu fana ka kɔlɔsi donc u ka denbaya u ka hakili nanw parce que n'u tor'u yɛrɛ ma mɔgɔ tɛ k'u fana tantu mɔgɔ t'u kɔkɔrɔ minnu fana bɛ ka essayer ka a yira jamanadenw na waleya minnu bɛ ka kɛ jugukanw don a caman bɛ yen nɔ jugukanw don u tɛ fɛ an ka sankɔrɔta sɔrɔ donc anw fana ka CDM sigikun yɛrɛ fana y'o de ye pour que k'a yira jamanadenw na donc nin waleya minnu fana bɛ ka kɛ tiɲɛ t'a la Mali ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen de donc ni mɔgɔw nalen bɛ anw fɛ k'u bɛ k'a essayer ka anw ka jamana de tɔ enfoncer ka taa dingɛ kɔnɔ franchement autorités kan ka essayer ka fu siri olu ka ko dan na fu bɛ siri o dan na cogo cogo a kɛra u tali o a kɛra fɛn wɛrɛw ye donc autorités an b'a f'u ɲɛna u kan ka fu siri o dan na a ma fɔlɔ Mali la hali Russie kɛlɛ min bɛ yen nɔ sisan nɔ kunnafoni diko jugu minnu bɛ ka fɛn a kɛlen bɛ ka sanction ta ne ye mɔgɔ minɛ la ye kaso dɔ i kan k'o kɛ donc o fana bɛ se ka ta an ka jamana kɔnɔ parce que an bɛ jamana in bɛ degun kɔnɔ nin wagati in na donc sanction bɛ se ka ta a kɛra RFI a kɛra France 24 a kɛra mɔgɔ ye hali faso kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka essayer ka sɔrɔsiw ka exploit succès in k'a essayer k'u bɛ a bafouer ka jamanadenw lamuruti u contre la n'a fɛn fɛn yira u bɛɛ lajɛlen ɲangini min kan ka da u kan o ɲangini kan ka da o mɔgɔw kan. Ni tun bɛ tali kɛ Basungalo Konate la a y'a fɔ cogo min na yarabiyala k'an ka jamana basigi ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali faranjala fanga ɲɛmaw olu kɔni ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ ko France 24 fo ka taa se RFI ma k'u ka baara kɔni jɔra Mali jamana kɔnɔna na ni baara min kɔni sigila sen kan nin kɛra maliden caman ka hakilina ye a bɛnna maliden caman ma caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u mɛnna nin ko in na ko kabi kuma jan k'u kan ka wulikajɔ ta ni ka se ka fu siri ninnu ka nin baara ninnu dan na ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Maison de la Presse Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso o ɲɛmaa ale hakilina fɔ nin ko in na Banjugu Dante an k'a lamɛn. Sɛbɛnfura min taara ka ɲɛsin teleso in ni arajoso in ma anw ye sɛbɛnfura in ye réseaux sociaux de sanfɛ n'i ye gafe réseaux sociaux sanfɛ i bi sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla sɛbɛn lakika don walima ni sɛbɛn bayɛlɛmanen don an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ an ye sɛbɛn publielen yɔrɔ caman ministɛriw ka site kan ani yɔrɔ caman wɛrɛw la sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ an nana ye k'a fɔ effectivement sɛbɛn lankolon tɛ a bɔra jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ni nin ko sugu kɛra kuma Maison de la Presse jaabiya don an k'an fɛta fɔ a la jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ yen walasa ka jamana lakana ani ka jamanaden lakana an hakili la min ka ɲi an ma min ka ɲi jamana ma olu de b'a dɔn u ka communiqué kɔnɔ a jirana k'a fɔ ko jamana sariya minnu bɛ yen minnu bɛ kɛ sababuya ye kunnafoniso ka datugu u bɛna u ka baara kɛ ka kɛɲɛ ni o sariya sira ninnu ye an ye communiqué min kɛ sanni an ka tila o communiqué baaraw la an bɛɛ ka bɛn a kan k'a fɔ an bɛnna de kan an ka bɔ n'a ye kɛnɛma an y'a ye k'a fɔ kuma min fɔra ko a bɛna kɛ a ko waleyara a waleyalen k'a jira k'a fɔ ko nin arajoso ye nin teleso in RFI ani France 24 ko u bɛna suspend Mali kɔnɔ an y'a jateminɛ mais nin ko in ko kura tɛ diɲɛ kura in kɔnɔ
sabu waati dɔ kɛra ni tun y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'ali nasara jamanaw la ko mɔgɔ bɛ se ka décision ta ka teleso gɛn ou bien ka réseau gɛn an b'a fɔ o bɛ kɛ dugu minnu na minnu ti bɛɛ fanga matarafa nka jamana minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu yɛrɛ bi bɛɛ fanga ko yɛrɛ kɛlɛ kɛ n'o ye Union européenne ye olu bɔra ka mesure dɔ ta ka kɛ n'a ye ko kɛlɛ bi Ukraine fan fɛ ko teleso dɔw bɛ yen k'olu bi majamuni tara ka irisiw sɛgɛrɛ bon n'i y'o kɛ hali n'a sɔrɔla a ko tun bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ i bi sira dayɛlɛ olu fana ye sabu olu b'a fɔ aw y'a kɛ munna anw fana tɛ se k'a kɛ aw y'a fɔ ko aw filɛ ka baara min kɛ k'a b'a kɛla ko k'aw jamanadenw de kisi an dun fana fɛ aw ka kunnafonidilaw b'a ka baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ ani a b'a ka min reprocher nin dɔ ninnu na a baaraw man jan ɲɔgɔn na mais nin ye mɔgɔ jatigɛ ko ye sabu diɲɛ kura min n'an b'a kɔnɔna na n'a tun fɔra ko recul bi se ka na ye démocratie ni liberté d'expression kɔnɔ ka se nin niveau ma o jamanaba ninnu yɛrɛ kɔnɔ a bɛ mɔgɔ kɔnɔ bɔ mais nin ko min kɛra n'a kɛra an ka jamana kɔnɔ o kuma de bɛ an intéressé bi an bɛ se ka min fɔ a la jamana ye mɔgɔw y'u ka décision ta u y'a ta ka kɛ n'a ye k'u bɛ jamana ka nafa de kama ani jamanaden ka nafa de kama an bɛ se ka min fɔ a la k'a fɔ an y'a mɛn an y'a faamuya an kɔni bɛ min ɲini an ka journalistes bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ k'a kɛ laadiriya kɔnɔ an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ u ka Mali kunnafonidilaw u k'u lakana u ka baara hukumu kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Banjugu Dante la Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmaaba don yarabi Ala k'an ka jamana basigi fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye CEDEAO kɛlen ka ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma donyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ni ka se k'olu datugu frontières gɛlɛya kɔni tara ka ɲɛsin jamana caman ma caman kɔni tɛ ka se k'i ta fɔ dɛ nka min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira ko gɛlɛya in kɔni a bɛ ka dadigi kɛ olu la dɛ u ka société civile maaw olu maa dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka na Mali kɔnɔna na Choguel Kokala Mayiga u n'ale ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ bɛ se ka ta gɛlɛya min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ bi o bɛ se ka bɔ yen nɔ cogo min na u ka kumatigi ye Amadou Arama ye an k'ale lamɛn. An nakun ye komi situation min bi Mali ni Côte d'Ivoire cɛ bon Côte d'Ivoire population société civile ninnu farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ tɔɔrɔ min bi Mali kan Côte d'Ivoire ni Mali ni tɔɔrɔ ye Côte d'Ivoire sɔrɔ a ye Mali sɔrɔ n'a ye Mali fana sɔrɔ a ye Côte d'Ivoire sɔrɔ donc a mana kɛ cogo cogo population an tɛ sigi ka lajɛ ka jamana fila nin to gɛlɛya la donc société civile wulila ka yira ko a mana kɛ cogo cogo an bɛ wuli ka na yanmɔgɔw sɛgɛrɛ ka hakilina jateminɛ kɛ ka tila k'a kɔsegi fana ka taa yira Ivoirien la parce que mɔgɔ bɛ kuma dɔ jateminɛ i yɛrɛ kunkolo la walima minja ninnu fɛ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ olu yɛrɛ wulila ka na ye an ye min ye an tulo ye min kɛ vraiment a bɛ somɔgɔ sama bɔ donc an ka bɛna kɔsegi ka taa Ivoirien fana fara ɲɔgɔn ka tila ka taa u ka gouvernement hakilina fana lajɛ cogo min na a bɛ se ka na jateminɛ kɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ gɛlɛya la parce que anw nana frontière la an nana mobili min yɛrɛ sɔrɔ sira la mobiliba min yɛrɛ garilen don a bɛ 3047 an yɛrɛ ka o compter sen na ka sɔrɔ ka tɛmɛ donc an ye fɛn caman ye bon gɛlɛya caman bi jamana fila in fana cɛ parce que choc min ye Mali sɔrɔ bi n'i donna Côte d'Ivoire yɛrɛ territoire kɔnɔ i b'a fɔ ko a bɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ de parce que sugu gɛlɛya la taabolo caman gɛlɛya la bon ko caman de datugulen don donc civil ninnu farala ɲɔgɔn kan ka u ka président sugandi ka na yan ka Maliyɛnw fana ka hakilina lajɛ cogo min na an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka hakilina ɲuman ta cogo min na jamana fila bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ komi sinjiya sɛnsɛnna cogo min na an kun b'a dɔn cogo min na ka tila ka kɔsegi an ka sigida la fila ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bon ka cɛkɔrɔba fana hakilina ta cogo min na a bɛ se k'a ka denmisɛnninw minɛ ni hakili ye ka yira la parce que ko mana kɛ cogo cogo n'i ma mɔgɔ ka hakilina dɔn i tɛ se ka kɛlɛ sariya sira dɔ fɛ parce que an ka hakilina ye jateminɛ caman kɛ parce que u ma Maliyɛnw lamɛn o ye Maliyɛnw ka image filɛ mais u ma Maliyɛnw ka hakilina lajɛ bon anw nana min ye hakilina min bɛ Mali la ni hakili ye farafinna bɛɛ hakilina de farafinna bɛɛ de kan ka wuli ka ni kɛlɛ kɛ parce que Mali bɛ farafinna kɛlɛ de la mais anw ye ko caman faamu an bɛ kɔsegi ka taa kuma lase cɛkɔrɔba ma a ye min ye a ye min mɛn o tɛ tiɲɛ a ka kɔsegi hali a ka denw lamɛn ka Mali ni Côte d'Ivoire ka don sira kelen na ka yira la ko sinjiya ye sinjiya an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn da donc anw nana o taama de la. Ni tun bɛ tali kɛ Amadou Arama la min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire société civile olu ka maa ɲɛmaa dɔ don yarabi Ala ka basigi nati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra ye logement sociaux ko a kuma kɔni kun cayalen bɛ jamana ɲɛmaa ye wulikajɔ kɔni ta
commission ngoni sigilen do a baraw kama ni nga siko commission ngoni ci ka boyno ayirala ko barakura ko ni sigila singa ministre nga bara nya shilmen barayma dogo frange ko na le wuliga jokko ne ta ni nga ta senti maw nyekoro baram kera kasaka to baraw da ulu nyekoro Modibo Keita ale senti mado anga le lame ani ministre ka be nyokoye kunye logement sociaux lisimin kumbora donc a kɛra manga ye doni mɔgɔw kun ye ngunungunu caman k'a ko ɲɛna a mangaw sera an yɛrɛma yan donc ministre ye disposition ta a ye commission min ye baara in kɛ a y'o commission ni ka baara jɔ a ye commission kura bila sen kan a ye enquête dayɛlɛ fana o ko ɲɛna donc a kun ka kan bi an ka se ka ministre wele k'a ɲininka ko in kɛra cogo jumɛn a k'a ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an minnu ye CNT mɔgɔw ye an yɛrɛw k'a dɔn ko in kɛra cogo min na donc ministre nana a nana ka n'o kumaw de ɲɛfɔ an ɲɛna ko kɛra cogo min na olu yɛrɛ disposition minnu ta pour que mɔgɔw b'a la ka bisikiya minnu kɛ ko in kɛcogo ma ɲɛ pour que k'olu bɛɛ ɲini k'u ɲɛdɔn walasa ka se ka olu corriger donc an bɛ se ka min fɔ bɛɛ ka to autorité de la transition kɔ vraiment an bɛɛ bɛ yan o de kama baara kɛcogo ɲuman ni mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kunnafoni ɲuman na an yɛrɛw ka se k'o di mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an ye min mɛn bi o b'a to baara in a bɛ k'an bɛɛ sago ye ni tun bɛ tali kɛ Modibo Keita la CNT maa dɔ don yarabi ala ka baara in kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye maa kana jɔnyɛlɛya i yɛrɛ la maa kana kɛ bolokɔfɛ fɛn ye nin baara in na n'an bɔra ye jɛkulu dɔ sigilen dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔna na initiative Mali sanuko olu kɔni ye dɛmɛɲɔgɔnya dɔ kɔni ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma ka yira k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na bi bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka se k'i seko kɔni kɛ olu seko ma kɛ dɔwɛrɛ dɛ u wulikajɔ kɔni ta Mali sanu baarada bi fan o fan ka se ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka tɔrɔmɔɲɔni dɔ fara ɲɔgɔn kan u ye musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan miliyɔn 20 ani kɔ ni ka n'o di Mali sanuko ministre so min ɲɛsinnen bɛ Mali sanuko ma ka se k'o d'o ma a ka se k'a di furanjɛla fanga ɲɛmaa ma jamana min dingɛ min kɔnɔna na o yaasa jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na u ka ɲɛmaa ye Sori Ibrahim Traoré an k'ale lamɛn a kun de ye ka an ŋaniya jira ka nafolo musaka fara ɲɔgɔn kan a kɛ ka an ka wolomasiri tabaw n'o y'an ka armée malienne ye k'u dɛmɛ dugujukɔrɔ nafa baarabaga tɔn bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan musolakaw ma to kɔfɛ tɔn tɔ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan an ka chambre des mines ka bonya kɔnɔna la o tuma an ye maaw wuli ka taa damandaw ni damandugu la ka jiraw la k'a fɔ fasodenɲumanya wulikajɔ bɛ sen na bɛɛ k'i ka tɔrɔmɔɲɔ kelen di a ka bila Mali ka wagande kɔnɔna la o kɛra sababu ye kalo kelen bɔɲɔgɔn kɔnɔ miliyɔn 22 ani 100 ani 30 o de sera an bolo kɔnɔ o tuma na an y'o de ta k'o lase an ka ministre des mines ma bi a ka lase jamana ɲɛmaa ma baara in bɛɛ lajɛlen kɛlen ministre min ɲɛsinnen bɛ dugu jukɔrɔ fɛnw fɔ ji ni kuran ma Lamini Seydou Traoré wari in dira ale ma ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn a ye nana ni wari min ye an bɛ mun fɔ aw ye a bɛ se ka se yɔrɔ la don min na an y'a ko sigi sen kan n y'a fɔ n ko hali n'aw ye dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ ka di an ma ala bɛ barika don o dɔrɔmɛ 1 na k'an mago dilan nin miliyɔn 22 ni 100 ni 30 in barika min na a tɛ tubabuw ka dɛmɛ miliyari la vraiment k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw ye wari bɔ u yɛrɛ kun fo ka taga se miliyɔn ma ka di jamana ma mɔgɔ si ma fɔ k'u k'a kɛ a bɛ mɔgɔ la kasi mais an tɛ kasi yɔrɔ la an bɛ nisɔndiya yɔrɔ de la vraiment an nisɔndiyalen ye wari in minɛ an bɛ dugawu kɛ an y'a fɔ cogoya min na hali n'an ma dugawu kɛ ala bɛ barika don wari in na wa ni ala sɔnna jamana in bɔli nɔgɔ la mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ 1 di hali i mɔden i bɛ se k'a fɔ ye k'a fɔ ko i ye i se kɛ Maliko la parce que se tɛ tɛmɛnen kan ni tun bɛ tali kɛ ministre Lamini Seydou Traoré la a fɔra cogo min na ni hakilina ɲumanba de ye yarabi ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye Bitu Gɔle ale ye sanubɔlaw ka cakɛdaba dɔ ye a sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna na a san 13 ye ɲinan ye u ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ baara minnu kɛra u ka baaraw la kumaba dɔw u bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o la Umaru Fofana an k'ale lamɛn an kumana développement communautaire kan an kumana panneau solaire kan an kumana baarakɛlaw kan hakɛ min b'an bolo yen an kumana mɔgɔ hakɛ min bɛ baara la an fɛ an kumana fɛn caman kan n'o ye an ye baara min kɛ 2021 kɔnɔla la société in ye société kura ye yan mais miliyari hakɛ min bɛ ka don a la a bɛɛ bɛ ka taa Mali nafasɔrɔ siraw fɛ donc projet réalisé ni aw taara Keɲeba mara la an ni autorités bɛɛ an bɛɛ bɛ ka baara de kɛ ka kɛ progrès bɛ se ka sɔrɔ cogo min na société ka nafa bɛ sɔrɔ a la cogo min na lasigida mɔgɔw ka nafa bɛ sɔrɔ a la cogo min na kuma la surunya la n b'a f'i ye n ka baaraw ka ɲi progrès ka ɲi mais an tɛ se k'an da don a bɛɛ la kelen parce que u ka ca ni tun bɛ tali kɛ Umaru Fofana na a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye jɛkulu min sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na association sigida ɲɛta n'u bɛ ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ kunungo olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ u ni CNT maa dɔw min bɛ tali kɛ
Aboubacar Sidiki Fomba ale tun b'a kɛnɛ kan u n'ale balola falen dɔw kɛ Aboubacar Sidiki Fomba ye kuma min fɔ yen nɔ o dɔ filɛ. Aw to la ka taa jɔn ta k'o k'a ka mairie min t'aw yɛrɛ mais mun bɛ mɔnɛ don aw la dɔw bɛna 200 400 a b'u ta a b'u k'aw ka mairie u ka sira t'a yɛrɛ a bɛ lahala min kɔnɔ sɛbɛn bɛ se ka kɛ mairie ye cogo di e ka commune kɔnɔ baaraw de sigilen bɛ mɔgɔw da la e t'o kɛlɛ kɛ e t'o laɲini kɛ e ye député e b'o commune kɔnɔ e t'o kɛlɛ kɛ i bɛ jɔn kama donc ni occasion aw minnu bɛ a y'aw bolo di ɲɔgɔn ma ni jamana cɛbɔ daminɛna cɛbɔ tɛ tɛmɛ yɛrɛbɔ kan yan'a ka taa mɔgɔ wɛrɛ den ta a y'aw yɛrɛ ta a ye bɔ nin wariko ninnu na ten sa u bɛna wari d'aw ma ka tila k'aw mago sa k'aw denw mago sa jamana bɛ jɔ o la o de kama an b'a fɔ n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ Mali wotoro pusela place bɛ yen mécanicien place bɛ yen tailleur place bɛ yen buru feerela place bɛ yen furufuru feerela place bɛ yen n'an m'an da don an ka jamana ko la ni furufuru feerela ko k'i da ti jamana ko la n'a dira mɔgɔ dɔ ma i bɛ ka furufuru feere yɔrɔ min a b'i gɛn ka bɔ yen n'i ye wotoro pusela ko k'i da ta la i bɛ taa wotoro puse cogo min na o b'o cogo ci e na balo yɔrɔ wɛrɛ n'i ko k'i ye buru feerela ye k'i da ta kuma na n'i ma buru feere yɔrɔ sɔrɔ bi donc jamana ko kulonkɛ tɛ surtout an bɛ wagati min na tan n'an bɛɛ y'a faamuya aw filɛ ka nin min a bɛ fɔ nin ma ko fasodenya ɲumanya i sigida la i tɔnɔlen don wa i bɛ taa nin ko di dɔw ma i b'i ci kɛ i t'a procès da ye koyi mais nin tɛ kɛ procès dɛ justice tɛ bɔ nin na dɛ mɔgɔ min kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a b'a jɔ yen o ma to mɔgɔw b'u jɔ u jɔyɔrɔ la minisiri b'a jɔ a jɔyɔrɔ la anw b'an jɔ an jɔyɔrɔ la bɛɛ b'i ta kɛ ni bɛɛ y'i ta kɛ Mali tɛ to nin sira kan donc vraiment nin kuma t'i janya an nana ka na seereya k'a dɔn kungo min bɛ mɔgɔw da la k'a dɔn gɛlɛya min bɛ aw kan an b'an profiter k'an to nin sira fɛ k'a fɔ aw ɲɛna jamana bɛ kibaruya min na bi an bɛɛ ka nisɔndiya ni Mali an bɛɛ ka nisɔndiya n'an ka jamana ye san 9 farati bɛ yan u bɛna kuma min na dugu 300 o de tun tɛ Mali bolo mais olu tora yan san 9 san o san u bɛ miliyari 1 de don Mali la mais kalo 3 kalo 4 sɔrɔsiw tɛna k'o ko ban pewu olu tora yan san 9 Mali dugu 16 de minɛna mais ninnu ka kalo damadɔ wulili an ye dugu 12 de bɔ bolo la maa 400 ani maa 50 o de tun bɔra bi an bɛ yɔrɔ min na maa 90 fo ka se maa 100 ma o seginna kan olu bɛ yan kuma min na avion yɛrɛ kun t'an bolo kuma tɛ k'a ka pan mais bi avion min bɛ Mali bolo dɔ b'a 20 kan sisan sɔrɔsiw bɛ ka kɛlɛ kɛ n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ dugu libéré u bɛ tila ka dumuni di dugu ma wa sɔrɔsiw dɔgɔtɔrɔw bɛ na furakɛli kɛ ko min b'an kan gɛlɛya de bɛ nali an b'an to nin kɛnɛ kan k'a fɔ an ɲɛna ani gouvernement ministre de l'industrie kumana an ko a ma sunkalo bɛ nali a ye fɛɛrɛ kɛ mɔgɔw ka lafiya sunkalo kɔnɔ salon an ye miliyari 34 an y'o de don musaka la pour que nɔgɔya bɛ se ka kɛ sunkalo la ni ze an bɛna o ɲɔgɔnna fɛnɛ kɛ a dɔgɔyalen bɛ kɛ miliyari 30 ye ni Ala sɔnna ma. Ni tun bɛ tali kɛ Aboubacar Sidiki Fomba la CNT maa dɔ don a tun bɛ ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ association sigida ɲɛtaa maaw barola falen kɛla ale ni ɲɔgɔn cɛ yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye agence influence mɔgɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ baara kofɔlen dɔ kɔni bɛ ka sigi sen kan u fɛ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ sunkalo kɔni bɛ ka se sunkalo ka se ka suntigɛ kɔni baaraw labɛn ka sugu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigi suntigɛw fɛn bɛ yen sunkalo ko musaka la o bɛ se ka sɔrɔ nin kɛnɛ kofɔlen na cogo min na an ka maa dɔ ka sira lamɛn. commerçant k'u jilaja yanni stand bɛɛ ka fa parce que yɔrɔ bɛɛ tɛ et puis fɛn bɛɛ bɛ feere yen nɔ c'est pas parce que k'a fɔ ko suntigɛ dɔrɔn don ko suntigɛ dɔrɔn de la fɛn minnu bɛ sɔrɔ suntigɛ dɔrɔn na k'olu bɛ sɔrɔ yen non assiette bɛ se ka sɔrɔ yen fɛn minnu bɛ se ka kɛ suntigɛ minɛnw ye fɛn minnu bɛ se ka kɛ minɛn wɛrɛw ye fɛn minnu bɛ se ka kɛ seli tapiw ye fɛn minnu bɛ se ka kɛ i n'a fɔ dumuni suguri yɛrɛ bɛ tobi cogoya min na ani sunakaru bɛ tobi ni fɛn minnu ye dumuni fɛn minnu ye olu bɛɛ bɛ sɔrɔ prix la prix mun ka di ani i mago bɛ fɛn o fɛn na sunkalo kunbɛli ani sunkalo yɛrɛ kɔnɔ ani ka sunkalo dunfɛnw na o bɛɛ de bɛna se ka sɔrɔ a yɔrɔ la. N'i y'a mɛn ko sugu feerekɛlaw de bɛ yen n'o ye commerçants ye mun y'an ka jagokɛlaw ye olu de y'an partenaire ba ye nin ko in na ani entreprise dɔw fana bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don balokow ma donc maintenant ni commerçants ye ɲɔgɔn ye ani entreprise dɔw fana ye ɲɔgɔn ye ka fɔ ka bɛn k'an cɛ an bɛ se ka sugu in kɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔna la parce que fɛnw ka gɛlɛn sisan bɛɛ b'a kalama bon sunkalo dun ye kalo ye kalo min ye kalo barikama ye i n'a fɔ ale yɛrɛ fɔ cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de don donc an b'a dɔn hali ni sugu yɛrɛ tɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo fɛ kosɛbɛ donc an fana y'a lajɛ an ka hakilina la an bɛ se ka dɛmɛ min lase jamanadenw ma non seulement silamɛya kɔnɔna la mais an yɛrɛ ka hadamadenya fana kɔnɔna la a bɛna kɛ yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ hakilinaw falen yɔrɔ min na
donc a bɛ kɛ yɔrɔ fana ye silamɛya bɛ labato yɔrɔ min na kosɛbɛ parce que a yɛrɛ dalen tɔgɔ a kɛkun yɛrɛ ye sunkalo min ko ye o bɛ se ka labato a yɔrɔ la cogo min na ka sɔn a ma kɛ degun ye. Ni tun bɛ tali kɛ agence influence mɔgɔ dɔw ka seereya la baara in kun tɛ dɔwɛrɛ sunkalo bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina in sabati n'an bɔra ye projet PNUD olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan baara kɔni kɛ ni ka formation belebele dɔ kɔni boloda ni k'o kɛ u ka directeur Seydou Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Baara minnu bolodalen don an bolo san 4 kɔnɔna la Somanɛlɛ la lajɛrɛ ye ko baara in fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ an sera ka min kɛ an ma se ka min kɛ ani an kan ka mun kɛ ni ye baara ye min bɛna waleya tile 2 kɔnɔna la. Baara caman kɛra parce que programme ni taabolo 3 de b'a la min ye mara taabolo ye min ye sigida yɔrɔ ye ani min ye yiriwali ye caman fana bɛ yen nɔ an ma se ka min kɛ ka da covid kan o yɛrɛ b'a dɔn o ye bana min nana fɛn bɛɛ lajɔ yɛlɛma kura min nana sisan nɔ yala an bɛ se ka olu don an ka taabolo la cogo min na laɲini ye min ye dɔrɔn an bɛ se ka malidenw nimisi wasa cogo min na min bɛ se ka to maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka walawala bɛɛ ka se ka i ni dungɔ sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Seydou Kulubali la projet PNUD ɲɛmɔgɔba don yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra ye Segu marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Ɲugun a yirala k'a fɔ ko misi dɔ kɔni minɛna foro dɔ kɔni kɔnɔ yen nɔ nin ko in kɛmɛ kuma camanba de ye u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ Umaru Kulubali ale y'a yira k'a fɔ ko Ɲangadu ka misiw kɔni minɛna Ɲangadu ye kuma dɔ kɔni fɔ k'o kumaw tɛ sababa ye a ye jaabi ta ka ɲɛsin Ɲangadu ka kuma ma an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Umaru Kulubali ka bɔ Ɲugun. Ko misi dɔw minɛna aw ka yɔrɔ la misi ko in kuma cayala e bɛ mun kalama a ko la. Ne bɛ min kalama la karamɔgɔ Alimami ye kuma minnu fɔ nin jɔyɔrɔ ka bɔra ka Alimami jaabi a ka kuma dɔ la a nana fɔ de ko misi 3 b'ale ka misi de jɛ ka kuma bɛ tribunal la 3 b'ale ka misi jɛ bon an tɛ se k'o fɛn bɔ ale ka misi ko kan n'a bɛ a ka misi ko ɲininkali kɛ a bɛ se ka kɛ sɔrɔsi minnu nana misi nɔfɛ ani siri a bɛ se a ka misi ko ɲininkali k'o la bari anw nana a ka misi minɛ misi yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka dɔn fɛ fourrière kɔnɔ kelen u nana misi bɔ u bɛ misi jate ale fana ka mɔgɔ bɛ na u bɛna misi jate yala n'ale bɔra k'a fɔ ko dɔ b'ale ka misi jɔ anw tɛ se ka fɛn b'o la. A ye misi minɛ yɔrɔ jumɛn na. A ye misi minɛ maliforo le kɔnɔ a ko ka misi fana ma minɛ maliforo kɔnɔ a y'u minɛ maliforo kɔnɔ ale ko k'ale ka misi d'a ma Zabina foro kɔnɔ anw de y'a ka misi minɛ yɔrɔ min Zabina foro kun de an y'u minɛ Ɲugun foro le kɔnɔ misi minɛna yɔrɔ min na a ka misigɛnna wuli ka bɔ malokala yɛrɛ cɛ la de misigɛnna kelen taara misi fa kelen an y'olu minɛ ka na n'u ye ka n'olu don fourrière la kelen a ko Zabinakaw fana y'ale da foro kɔnɔ Zabinakaw foro kɔnɔ an ka Ɲugun foro mɛn Zabina foro kɔnɔ a ka ca hectare tan ye an ka Ɲugun foro mɛn Zabina foro kɔnɔ an ka location na an yɛrɛ bɛ foro sanni minnu bɛ Zabina foro kɔnɔ a ka ca foro tan ye n'ale ko Umaru da foro kɔnɔ ni Zabinakaw k'olu tilala an ka Ɲugun foro minnu bɛ yen nɔ n'olu ma sɛgɛ kan o dɔ ye a tilala k'a fɔ tuguni ko kura ko jɔyɔrɔ ma tɛ jarisi hali jɔyɔrɔ ma fana fiyɛ karate la n tɛ se ka kuma o yɔrɔ kan kosɛbɛ nka ale ta n bɛ se ka kuma kan dɔɔni a ka misi dama yɔrɔ min na jarisi cɛ 6 de b'a ka misigɛnnaw garder ka si ni dugu jɛra n'a yɛrɛ nana a bɛ bisigi d'u ma u bɛ taa o cɛ 6 mototigi 3 de don maa 2 anw yɛrɛ ka mɔgɔya ye o y'a seereya bari u y'an ka mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna minɛ furu kɔnɔ a ma fɔ a furu ma ka teri furu u bɔra jɔrɔmakɛ ka dayɔrɔ la dɔrɔn k'a mɔgɔ 3 minɛ u b'anw fɛ Ɲugunkura na yan nɔ u y'olu minɛ u bɔra ale yɛrɛ ka dayɔrɔ la ka t'olu minɛ u fana b'a ka misigɛnnaw de garder ka si. Maa jumɛn ye o mɔgɔ minɛ. Jarisi le bɔra a ka dayɔrɔ la Jarisi de b'a ka misigɛnnaw garder su fɛ ka si o sera bɛ ne bolo mɔgɔ minnu minɛna u b'anw fɛ yan u b'anw fɛ Ɲugun yan o sera bɛ ne bolo la. O maa ninnu bɛ misi ninnu kɔlɔsi mun de kama. U b'u kɔlɔsi mun kama an b'a dɔn dɛ a bɛ se k'u b'u kɔlɔsi Ɲugunkɔrɔ de kama bari misi foyi t'a ka yɔrɔ la ni jɔrɔmakɛ ka misiw tɛ fana bɔra ko fulaw bɛ se ka dɔn ni Jarisiya ye anw tɛ se ka kuma fulaw ka Jarisiya ko kuma kan i n'a fɔ ale bɛ k'a fɔ cogo min dɛ ɲinɛ bɛɛ fula misi si ma anw tɔɔrɔ yan n'ale kɛ ni jɔrɔmɛ misi tɛ hali sura jɔrɔmɛ misiw kɛra ka taa an ka foro dun wa misi fula misi tɛ dɛ jɔrɔmɛ misiw u nana misi bɔ don min an k'u ma an ka taa foro suma u ko k'olu bɛ ci o kama olu cira u kana misiw le nɔfɛ an ka taa n'an taara Marakala an bɛ taa kuma kɛ an taara u ye forotigiw ɲininka ka wale min ka foro tiɲɛna min ka foro tiɲɛna forocɛnni hakɛ o hakɛ taara o bɛ siri bolo Marakala ye a bɛ kalo 2 bɔ u ma wele ka na foro suma ka foro jateminɛ sisan kalo 2 seriyɔlen kɔ bɔ y'an wele kɛ foro ko an ka taa misiko kuma na Marakala an ka mɔgɔw ko olu ma de bɛ taa min fɔ Marakala an TV dilanna ka ban ni foro hakɛ ni dunna ni foro hakɛ ni dunna ka ban n'o kɛra sisan foro kɔsitan mana kɛ n'a fɔra ko an ka taa Marakala anw bɛ taa jumɛn de fɔ Marakala sisan Mali faamaw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an b'a ɲini u fɛ u ka dɛmɛ don an na dɛ an kamana gannen don anw bɛ dugu min na yan n'o ye Ɲugun ye anw bɛ cɛsiri min na yan jamana bɛɛ b'a kalama sisan nin heure la sisan anw dafɛ dugu la an kamana gan ma bɛɛ la dafɛ dugu caman ni manu ye bɛnkan ta anw n'u ma bɛnkan ta mais u ye bɛnkan ta an b'a fɔ k'u b'u ka jarisi ye dɛ an b'a fɔ k'u b'u ka jarisi ye mais u ye bɛnkan ta u tɛ s'olu ma n'i ye mɔgɔ yɛrɛ minɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'i ɲininka de e ye Ɲugunkura de ye wa ni min ko k'a tɛ Ɲugunkura ye u b'a saba k'i f'a ka fɔ a ye Ɲugunkura ye Ala ko cɛ ma sɔrɔ u ma maa kelen minɛ an ka dugu la k'o sɔrɔ fɔlɔ ni ye Ɲugunkura ye fɔlɔ
mais u bɛ minnu minɛ k'u ci u b'a kunnafoni da anw ma tiɲɛna u kɔni taama anw kɛrɛfɛ o kamanagan de b'an na o kamanagan b'an na dɛ an n'u cɛ tɛ foyi ye u ye ci bila k'a fɔ fana ko u dalen don yɔrɔ in na sɔnni sɔmiyɛ cɛ ni sɔmiyɛ sera an di malo turu ɲini u fana dama yɔrɔ in na an n'u cɛ a tɛ tɛmɛ 4 kilo kan u b'an ka dumuni kɔrɔfa cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Umaru Kulubali la ka bɔ Ɲugunkaw fɛ yen nɔ yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Iraki jamana kan. Tɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ani sɔrɔlasi minnu fana ka baara ye u ka jamana lakɔlɔsili olu ye mugu jugu dɔ 12 ɲɔgɔn fili kɛra sababu ye ka maa caman jogin ani fɛnɛ ka tiɲɛni lase maa dɔw fɛnɛ ma. Maa caman ye nin waleya in kɔ Iraki jamana kan nin waati in na. N'an bɔra yen an bɛ taga Ikirani jamana kan. Ikirani jamana kuntigi a y'a laɲini États-Unis wasaden ɲɛmaaw fɛ k'u mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw na ani kɛlɛkɛ pankuru na walasa k'u ka jamanadenw lakana. A y'a jira fana ko Irisi sɔrɔlasi minnu taara ni kɛlɛkɛminɛ mugu jugu minnu ye u ka jamana kɔnɔ k'u taa kun ye u ka jamanadenw fagali de ye. N'an bɔra yen an bɛ taga Faransi jamana kan. Jatigɛ walikɛla minnu kun ye fagali kɛ Faransi jamana kan san 2015 wagatiw la Novembre kalo tile 13 la k'u ka kiiriw bɛ senna a ko kura. Araba don ko kiiriw kun kan k'a daminɛ kɛra sababu ye ko mankan caman wulila kiiribulen kɔnɔna la kiiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ. N'an bɔra yen an bɛ taga Kiban jamana kan. Kiban jamanaden dɔw bɔra n'u bɛ taga maa 28 ɲɔgɔn bonyankɔrɔ k'u b'u ka nisɔngoya taama kɛ. A kɛra san 2021 wagatiw la. U ye tile 2 tagama ɲɔgɔn bonya juillet kalo tile 11 ka taga bila juillet kalo tile 12 la. Ni waati na ko kiiri bɔra ka jaabiw di ko san 6 kaso juru ma ka taa bila san 30 ɲɔgɔn kaso la Kiba jamana kɔnɔ ka sababu ye k'u bɔra ka taama min kɛ ko taama min ye taama cɛjuguba de ye wa k'a kɛra kasarabala ye ka lase jamanadenw caman ma. Nin bɛ dan sigi an ka bi kɔrɔ kɔnɔ. Umu Danbele i y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na.